أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Touba Misiriba groupe mɔgɔ bɛɛ lajɛlen, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ, an bɛ dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Ala ka laban ɲa, Ala ka haminako nɔgɔya, Ala ka sini kɛnɛ di an n'aw ma, Ala ka garisigɛw foni, Ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw bɛɛ lajɛlen. An bɛ siran fɛn fɛn diɲɛ la, Ala k'an kisi a ma. An bɛ siran fɛn fɛn lahara, Ala k'an kisi a ma. Kira hɔrɔma kosɔn, nin kalo ba in hɔrɔma kosɔn. Al-iqama, o de y'an ka bi walahanda ye. Seli jɔ, seli wele, ayiwa, o kɛcogo, o kiriw ani seli welela kan k'i hakili to fɛn minnu na, i kana erreur kɛ olu la, an y'olu fɔ sigi tɛmɛnen na. Nka bi ta bɛ boli seli jɔ kan. A ko fasilu ni faranfansiya ye: al-iqamatu, seli jɔli, sunnatun, ale ye sunna ye. Seli wele ye sunna ye cogo min na, seli jɔli fana, o fana ye sunna ye. Seli jɔ, yanni i ka seli daminɛ, i bɛ filɛ min fɔ, i n'a fɔ a bɛna a ɲɛfɔ kɔfɛ. A ko awkadu, seli jɔ sunna gankɛya ka gɛlɛn, minal adhani, ka tɛmɛ seli wele kan. Seli jɔ ye sunna ye, seli wele yɛrɛ fana ye sunna ye, nka sunnaw ka gɛlɛn ɲɔgɔn ye. I y'a faamu? Sunnaw ka gɛlɛn ɲɔgɔn ye. O tuma seli jɔ, ale ka gɛlɛn ka tɛmɛ seli wele kan. Mun de kosɔn? A ko litisaliha, seli jɔ tuguli kosɔn, bisalati, ni seli. Seli jɔ, ale bɛ tugu seli la. O tuma ale ko ka gɛlɛn o de kosɔn ka tɛmɛ seli, ayiwa, wele kan. Wa in taraha ma, o tuma ni fɛn furancɛ janyana, bayinahuma, ni o bɛ seli wele ni seli jɔ cɛ, batalatil iqamatu, seli jɔ tiɲɛna, wastu'nifat, u b'a daminɛ kura ye. E ye seli jɔ, i y'a faamu? E ye seli jɔ, i tilala ka kuma dɔ kɛ dɔ fɛ, a kuntala janyana dɔɔni. Aa, walima e ye seli jɔ, u nana ji d'i ma, ayiwa, i tilala ka kipe o ji min na, a kuntala janyana. Misaliya la, a bɛ miniti 1 ɲɔgɔnna bɔ. Wa laada la, o ka jan. Laada la, seli jɔ kɔni ni seli awa yɛrɛ daminɛ cɛ, miniti 1 ka don ni ɲɔgɔn cɛ, o ka jan. Wa a tiɲɛna, i b'a daminɛ kura ye. Mɛ n'a kuntala ma janya, i ye seli jɔ, dɔ y'i ɲininka, i y'o de jaabi, hali n'a y'a sɔrɔ man kan, ayiwa, o tɛ a tiɲɛ. Wa qala ibnu kinanata, ibnu kinanata ko, ale ye awa maliki ka madhabi kalanba dɔ ye, ale ko man tarakaha, ni maa min ye seli jɔ to yen, amudan, k'i yɛrɛ tugu k'a to yen, batala salatuhu, k'i ka seli tiɲɛna. Donc ale ko ten, n'i to ka seli, i ma seli jɔ, k'i ka seli tiɲɛna. Kuma sahalen min ye, ayiwa, i kɔni, ayiwa, i ye ko kuntan kɛ, nka i ka seli ka ɲi, i ka seli ka ɲi. Fɛn min ye sunna ye, a mana gɛlɛya cogo o cogo, a toli tɛ seli tiɲɛ, alabato tiɲɛ. M'a fɔ n'i y'a to yen dɔgɔya kosɔn, n'i y'a to yen a dɔgɔya yɛrɛ de kosɔn, a t'i bolo da la yɛrɛ de, i y'a to yen de kosɔn, bon, o kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ ka bato tiɲɛ. N'o tɛ, n'i y'a to yen saliya kosɔn walima peresege jugu kosɔn, i y'a to yen o de kosɔn, o tɛ seli tiɲɛ, ala sahi kɔrɔfɔ sahalen kan. I ye ko kuntan kɔni kɛ. Fal ihtiyatu, parce que sunna fɛn min tɛ wajibi ye, ayiwa, n'i m'a kɛ, i tɛ junubu sɔrɔ a la. Fɛn min tɛ wajibi ye, n'i m'a kɛ, i tɛ junubu sɔrɔ a la. Mais ayiwa, dɔw bɛ yen, n'i y'olu to yen, mɔgɔ bɛ se ka i lagosi o kama. Mais sunna gɛlɛn, n'i y'o to yen, mɔgɔ bɛ se ka i lagosi, ayiwa, o kama. I n'a fɔ i nana jɔ dɔrɔn, paraw, i ko Allah akbar, i ma seli jɔ. Wayi, a bɛ se k'a fɔ i cɛkɔrɔba bɛ seli, tɛ seli jɔ, o bɛ se ka fɔ hali n'a sɔrɔ wajibi tɛ. Naam, a ko fal ihtiyatu, mɛ lamelekeli ye min ye, an yuhtarasa, u k'u hakili, u ka tangali kɛ, alal itiyani, nali ka, biha, ni selijɔ ye, wala yutasahalu, u kana nɔgɔya kɛ fiyewu, fi zalika, o la. A ko o de ye yɛrɛ kɔlɔsi ye. Donc ihtiyatu a mana kɛ cogo o cogo, ayiwa min awa min min garantilen don, komi ni dɔw ko ni i n'a fɔ Ibn Kinata filɛ k'a fɔ cogo min na, n'i ma seli jɔ i ka seli tiɲɛna. Ayiwa dɔnnibaa dɔw ko n'i ma jɔ i ka seli ka ɲi. O tuma n'a kɛra ten, min garantilen don i tɛ seli jɔ, i k'a jɔ, o de ka ɲi dɛ. Donc ihtiyatu in kɔrɔ de ye. A ko wa hadha, nin min filɛ nin ye k'a fɔ selijɔ ye sunna ye, fi haqqi rajuli, o bɛ cɛ ka hakɛ de la, cɛ de ka hakɛ la sunna don. Wa amma almar'atu, amma muso, fal iqamatu, selijɔ, fi haqqiha, ale ka hakɛ la, mustahabbatun, o kanu don. Muso ka seli jɔ o ye sunna de ye, o ye mustahabu de ye, o kanu don. N'a y'a sɔrɔ a kelen don, n'a y'a sɔrɔ a bɛ ka seli jama nɔfɛ, a banna. Wa in lam tuqim, ni muso ma seli jɔ, fala isma alayha, junubu t'a kan. Muso selila, ale ma seli jɔ, junubu foyi t'a la, parce que mustahabu de don. Har ni sunna don, junubu t'a la, jango mustahabu. Naam. Kuma mais n'a b'a jɔ sirran, a b'a jɔ gundo de la. Ni a bɛ seli jɔ kɔni, a b'a jɔ gundo de la, ale t'a bange fiyewu, a t'a bange. Seli fan si tɛ ko muso bɛ min bange, a b'a bɛɛ gundo de. O kuma seliwele, selijɔ lafuzu ye jumɛn ye? A ko wa lafuzuha, selijɔ lafuzu, a kumakan, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala al-falahi, qad qamati salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. O kuma ni seli wele lafuzu ninnu bɛɛ lajɛlen kelen ye, an y'a kɔrɔ fɔ ka tɛmɛ. Kuma min tɛ seli wele la, o ye qad qamati salatu ye, seli jɔra ka ban. Qad qamati salatu in de t'a la, seli jɔra ka ban. Muradu ye sɔɔni seli bɛna jɔ. Ma ni seli wele bɛɛ kelen, fo k'a bɔ seli wele fila fila ye, mais seli jɔ ye kelen kelen ye. Fo k'a bɔ Allahu akbar, Allahu akbar kɔni o ye fila ye. Allahu akbar, Allahu akbar ye fila ye, i n'a fɔ seli wele la fana la fila don cogo min na. Mais tɔ in bɛɛ lajɛlen kelen kelen. Ashhadu an la ilaha illallah kelen, ashhadu anna muhammadar rasulullah kelen, a bɛɛ kelen kelen. Qad qamati salatu kelen, alimam Maliki ka taasira la. Alimam Maliki ka taasira la, qad qamati salatu siɲɛ kelen. Mais madhabi dɔw bɛ yen, ayiwa olu ye siɲɛ fila in ta, komi a fana hadisaw bɛ yen. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, nin masala ninnu, seli wele ninnu kɛcogo, selijɔ kɛcogo, tashahudu, tahiya kalanni kɛcogo, ayiwa salamu bilani kɛcogo, a bɛɛ lajɛlen hadisaw bɛ yen, bɛɛ lajɛlen hadisaw bɛ yen. I y'a faamu? Bon, sisan n'a kɔni sabatila k'a fɔ hadisa in bɛɛ lajɛlen sahali don, nasxu tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, a kɔrɔ tɛ k'a fɔ nin bɛ nin wuli, o tɛ yen. Ayiwa o kuma min don sisan, n bɛ min faamuya, Ala kira y'a bɛɛ kɛ. Ala kira y'a bɛɛ kɛ, walima a ye sahabaw kalan bɛɛ lajɛlen na. Kuma o de kama dɔnnibaaw b'a fɔ i mana fɛn fɛn ta a ka ɲi. Wala i mana fɛn fɛn ta a ka ɲi. O kuma k'i lafiya, i bɛ karamɔgɔ min nɔfɛ, o mana taa sira min ta dɔrɔn o ta. I bɛ madhabi min na, o madhabi karamɔgɔ ye min sugandi, o kuma baara kɛ ni o ye dɔrɔn i k'i yɛrɛ lafiya. Wa ma dhakarnahu, a ko an ye min fɔ, min ifradil iqamati, kabini seli jɔli k'a kɛ kelen kelen ye, ma ada takbira, fo k'a bɔ Allahu akbar, Allahu akbar, o ye siɲɛ fila ye. Fa innahu, o kuma o musanna, o bɛ kɛ fila ye. A ko huwa al-mashhur, o de ye kɔrɔfɔ bangelen. O kuma o de ye wa ma zakarnahu jaabi ye. An filɛ k'a fɔ sisan k'a fɔ seli wele kelen kelen, selijɔ ye kelen kelen. Bon, fo n'a bɔra Allahu akbar na, o ye fila ye. O kuma ka selijɔ kɛ kelen kelen de, o de ye mashhur ye, o de ye kɔrɔfɔ bangelen, o de ye kɔrɔfɔ bangelen. O kuma o b'a yira k'a fɔ kumakan wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu b'a fɔ a bɛ kɛ fila fila ye. Naam. O kuma fa in shafa'a ghayra takbiri, n'a ye Allahu akbar, Allahu akbar N'a bɔr'o la, n'a ye dɔ wɛrɛ kɛ fila fila ye, la tujzi'uhu al-iqamatu, seli wele t'a wasa. Seli wele t'a wasa, selijɔ wala n bɛ ka, ayiwa, selijɔ t'a wasa. O tuma e ye seli jɔ i n'a fɔ i filɛ seli wele cogo min na, a tɛ wasa, i bɛ segin a la. Wala yatakallamu, a tɛ kuma fil iqamati, selijɔ kɔnɔna la. N'i ye selijɔ daminɛ kana kuma. Wala yaruddu, a tɛ salamu segin ala man, maa kan, yusallimu alayhi, n'o bɛ salamu bila la. E bɛna seli, i bɛ ka seli jɔ, dɔ tɛmɛtɔla ko salamu aleykum, kana jaabi, tɛmɛ i ka seli jɔ in fɛ, i n'a fɔ seliwele fana ta bɛ kɛ cogo min na. O tuma kuma tɛ yen. Kuma hali ni seli fana jɔra normalement, min ka ɲi, kana kuma ani seli cɛ. N m'a fɔ ni alimami don, seli jɔlen kɔfɛ alimami bɛ se k'a fɔ mɔgɔw ma, ayiwa, a ye da kɛɲɛ, a ye da kɛɲɛ, o fɔli kɔni baasi t'o la, a y'a faamu. Mɛ hali o yɛrɛ, min ka ɲi, yanni seli ka jɔ, a ka mɔgɔw yamari fɔlɔ u ka sapa tilen k'a ɲa. N'o ɲana waati min na, ko bɛɛ réglé la, o tuma alimami bɛna sɔrɔ ka ordre di k'a fɔ seli ka jɔ. Ha, o de y'a kɛcogo ɲuman ye. O tuma seli mana jɔ dɔrɔn, seli bɛ daminɛ, o kɔni y'a kɛcogo ɲuman ɲuman ye. Naam. A ko wal musalli, selibaga, mukhayyarun, ale sugandilen don, bayna an yaquma, a ka wuli ka jɔ, lissalati, seli ye, halal qiyami, seli jɔ waati la, seli jɔ lahala la, aw ba'daha, walima kɔfɛ, aw ba'daha, walima kɔfɛ. O tuma e bɛ misiri la walima i bɛ yɔrɔ yɔrɔ, seli bɛna kɛ jama la, kuma seli jɔ ba bɛ ka seli jɔ. Bɔn, n'a sɔrɔ i sigilen don, n'a y'i ja i wuli ka jɔ, n'a y'i ja i sigilen don, n'a y'i ja i bɛ wuli ka jɔ, n'a y'i ja i bɛ sigi. N'a tilala selijɔ la waati min na, i bɛ sɔrɔ ka wuli ka jɔ. Muradu ye damana damana ko t'o la quoi, damana awa ko t'o la. I sigilen o, i jɔlen o, seli jɔ ka kɛ k'i sigilen to, a ka kɛ k'i jɔlen to, problème foyi t'o la. Mɛ sisan an bɛ lahala de lajɛ. N'a y'a yɔrɔ yɔrɔ kɛcogo tɛ kelen ye. N'a y'a sɔrɔ sapa dilannen don déjà, i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, sapa dilannen don, sapa bɛ dilan de ka sɔrɔ ka seli jɔ. N'a sɔrɔ o don, o tuma n'i sigilen tora, baasi tɛ o la, i y'a faamu. Mɛ n'a y'a sɔrɔ, ayiwa, sapa ma labɛn ka ɲɛ, o tuma a ka wuli ka jɔ fɔlɔ, i ka wuli ka jɔ. O tuma yanni seliwelela ka selijɔla ka tila selijɔ la, awa, an na se ka sapa dilan ka ɲɛ, i y'a faamu. Donc o jate kan ka minɛ a la. Kuma nin de kun ye seli wele ani seli jɔ. Ayiwa, kuma minnu b'a la, Ala min nɔgɔya an ye, o ye nin ye. Kuma ale fana fasulu banna yan nɔ. Fasulu bɛ tugu la, o ye seli saritu, seli tɛ ɲɛ ko minnu kɔ. Ala k'a faamu cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Fasulun kene fatan panje: al iqamatu, salli sike, sunnatun, kene sunna ye, aw kadu, a ken sunna nan qoto, min al adhani, dina ta salli qillenga, liittisaliha, salli siken to ken sawra, bis salati, ti sallinga. Wa in taraha ma bainahuma, wucengana hon, wucengana wuce be gayro mena gana lele, wa in taraha ma hon, wucengana lele, bainahuma, ken gayro mena, batalat al iqamatu, salli siken bono, wasto ni fati iwajib na hukurmai. Wa qala ibn kinanata, ibn kinanati, man taraka hati serebe gana salli siken togono amudan dutuwe, batalat salatuha, sallim bono. Fal ihtiyatu, goron kate, an yuhtarasa, intangandi, ala al-itiyani, liyan kama, biha, ti salli sikenga, wala yutasahalu, maganne hundenya, fi dhalika, kendi. Wa hadha, ke kite be hayke nanti salli sikeni sunna qote ay, fi haqqi rajuli, kenne yiwan pakanyiri. Amma al-mar'atu, wa amma al-mar'atu, amma yagare, fal-iqamatu, salli sike, fi haqqiha, ken pakandi, mustahabbatun, aqamtayin, sirra nawayana, gundo me kare anta bangene. Wa in lam tuqim, yarenga masallen siginde, fala isma alaiha, junubun ta kama. Wa lafzuha, salli qilli lafzu adigan kane: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala al-falahi, qad qamat as-salatu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Na'am. وما ذكرناه أغرى همبكو من إفراد الإقامة كلي سلي سكيم باني باني ناوغنا يا باني باني ما على التكبير ما غنتا حرم إيه ما غنتا كبروا بين غواركو ما غنتا كبروا كبري فإنه كبري كي مسنى كين هلو هلو وهو المشهور تكين ديغان بانغان ديغان نسلي سكين باني باني manti kabari ke ken won ken hille ken na salisi ken ya bane bane ken ni digan bangan digan fa in shafa'a ghayru takbiri fa in shafa'a ghayra takbiri agana hotaranya hillo hillo himba gaiti kabare ke ko ara kutukunya ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah nu ara kunya hillo hillo awati la tujzihu al iqamatu salisi ke inta awasana aw sagene ولا يتكلم أنت أنت سهنة في الإقامة سلسك النغني ولا يرد أنت السلام ساغندين على من سركما يسلم عليه كنغ والسلام والله نعتق سلسك النغني والمصلي سلنا مخير أسوأ نتني بين أن يقوم أو أن سيغي للصلاة سلم دا حال الإقامة سلسك لحالانا أو ري سلسك برنا أو بعدها والما سلسك بلي بمعنى سلغنا كم ننسكي أرنيان تاوندني أنا اللي كان أقول ننسكي أنا اللي كان أقول سكي هنا أو أنا دوغتانا غير ننسكي أسوم بانا أرنا فهم وصلين كلو أسوق كمان تيجا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم.